Nga foli be malien bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw balimakɛ do Jean. Bien vendredi le 12 juin 2026. Ala k'an ka jumaw caya. Ala ka si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman di an ma. An bɛ siran min ye diɲɛ lahara Ala k'an kisi a ma. Ala ka sababu ɲuman kan ye k'an kisi sababu jugu ma. An ka jamana Ala ka bɛn keleya basigi sabati a kɔnɔ. Ala k'an fatu silamɛya kan, k'an fatu limaniya kan, k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Balimaw, i komi aw yɛrɛ y'a mɛn cogo min na, an ka cɛkɔrɔba n'o ye journaliste Cana Takiw ye, a ye gɛlɛya sɔrɔ ka sabiya kɛ conférence dɔ tun bolodalen don. A ye kuma dɔ fɔ o kɔnɔ ko kuma k'a fɔcogo ma ɲɛ, o kɛra sababu ye a ye gɛlɛya sɔrɔ f'a taara kaso la. An bɛ dugawu k'a ye Ala k'a ɲuman bɔ hɛrɛ la ka segin ka taa ka denbaya la hɛrɛ la. Ala k'o ka Ala y'a bonya kama. Balimaw, Cana Takiw minɛnen kɔfɛ, ɲɛ bɛ maa caman na u bɛ ka video bila. Momo de Canada b'a la, Habib Thiam o b'a la, n bɛna Habib Thiam ka parti dɔ de jouer maliyɛnw k'a lamɛn. U bɛ yɔrɔ mun jouer u b'a tigɛ waati min na Cana b'a fɔ k'a b'a la transition. Ko awɔ ko Cana bɛ transition fɛ, Cana bɛ transition contre de la. Ne bolo kɛnɛ in kan Cana kumana ni justice de, mais Cana ma kuma ni transition yɛrɛ kuru tutu. Munna? Parce que a fɔra de ko justice ka indépendance b'a bolo. N'a ye justice critiquer o y'a ni justice de, mais o tun t'a ni transition ye. Mais o y'a fɔ dɔrɔn n'i tɛ justice fana fɛ bi, justice ka yeta dɔ man di ye, i tɛ transition de fɛ. Wa ne bɛ fɛn dɔ de fana ye. N'i ye kungo de sɔrɔ waati mun na, tuma min na kumada t'i bolo, tuma min na i bɛ degun na, maa dɔw bɛ bɔ k'u bɛna dalilu fɔ, ani karisaw de tun bɛ baara la, a tun bɛ baara kɛ karisa de, mais tuma min na i bɛ yen, n'u y'a da i la, i bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ, u tɛ sɔn ka nin kuma ninnu fɔ. N balimaw, an ka jɛ, an ka Habib Thiam lamɛn, n bɛ segin. Cana furadama b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ transition contre la, il a dit ouvertement a dabara la, n bɛna jouer a b'a lamɛn. N'i b'a vidéo complet ɲini taa Lasana Simaga ka page kan i b'a sɔrɔ Lasana Simaga de y'a filmé. A don a bɛ kuma in fɔ don min na Bugoyi ka bannikɛ yɔrɔ la. Nin bɛɛ bɛ Boubou Cissé ka baara de la. Bugoyi kɔfɛ o bɛ Boubou Cissé de ka baara la. Moi à la place de la transition, n bɛ ɲininkali kɛ Renouveau TV, ne bɛ ɲininkali k'a kan. Munna? Parce que ces gens-là, ils sont tous là-bas. Mɔgɔ condamné là, Youssouf Sissoko, Abdraman Keita, Cana Takiw, ni cɛ saba bɛɛ bɛ baara kɛ Renouveau de la. Mais Renouveau tigiw b'a dɔn, c'est Dra. Dra bɛ baara la CNT la. Et c'est n bɛ ka lecture min kɛ a bɛ k'a faamuya. Dra bɛ CNT kɔnɔ. Mais transition bɛ ka buruja Dra ka radio so de la. A y'a lamɛn dɛ. A ye Cana lamɛn. A ye kuma min fɔ Bugoyi bɛ fatu don min na Ala ka hinɛ a la. A ka kuma laban a bɛ min fɔ a tatɔ a y'a lamɛn dɛ. Ko a ba la transition depuis do Cana Takiw. Vidéo y'a lamɛn. C'est ça la République, c'est ça la démocratie, c'est ça la transition, à bas cette transition. Ah ben, c'est ça la démocratie, c'est ça la transition, à bas la transition. Mais c'est gars quand. C'est ça la République, c'est ça la démocratie, c'est ça la transition, à bas cette transition. À bas cette transition. Depuis do Cana y'a avec Kamina. Bon, ni don tu me Bugoyi kɛlɛ de ye. Parce que ale tun bɛ kini do Bugoyi fɛ yen de. Cana Takiw. Il mangeait là-bas. Bon, bi, avec Draka et Renouveau là, avec ta émission qui. Dra et Joe, Renouveau tiki. Ou Dra et Joe, Dra be sente de kono. C'est-à-dire, kataka Draka radio so la, Dra et Rebecca fanga min défendait. Kato Bourdia, Draka radio so la. Dra Kloben na nyebala. Malion. A tche bébé ne. Maman be transition contre la bébé Renouveau là. Youssouf Sissoko min minena avec ta émission qui. Abdraman Keita avec ta émission qui allait ni Cana Takiw ou bien sur le Renouveau de là. Transition critique il a droit.
mais nous ngani ay mi a donné nous wa e ya ye mbaw nyininga ni mami na video bibolo na audio bibolo bena di cham il va faut cham yekma mfo tiente nous ma delega Boubou Cissé trop du fo pas une seule fois ni ya me renouveau c'est Boubou Cissé a trop ma delega fo et trop du là te fo ni Boubou Cissé trop du fo était invité faut ka Google melege ni ne Mali journaliste ou quoi nous menena ma do be beaucoup yere ku de me bagay ka fo comme quoi ko c'est-à-dire que kubeka et liberté d'expression kubeko la gauche Mali kono tege be nyesi Assimi n'est pas au courant de ces choses-là attaque la maire c'est pas son problème parce que moi il m'en faut ka nyesi Assimi ma fora ka nyesi magistrat odima jamana kono am bebe ntafando am me français yanodi ni yo ko ke na manyebi Macron balmaw oburaka Habib Cham de la Messisa ni akelekum ni masara kuma data bulu ibi dasako fo akofe sefo itai shana fle otogo ade kono me kaso amana metogo togo ina bodundula abibi munu fo shana be bube e buga baralla me dumuni nge bube fe ni shana bora ne go koto shana ere bu me yoro jumembe ne bu la clé oye ako ay video mu jouer ko mo ga shana lame shana e mun fo video complet mina jouer aka lame ani Habib no ya tike tukumuna obna don o kala nyini emuye ni chokoroba nga kula angaje ango fana lame. Mais ce que tout le monde déplore, c'est les conditions dans lesquelles il est mort. Les conditions dans lesquelles il est décédé, ce sont ces conditions qui sont déplorables, inacceptables, inhumaines. Dans un pays de musulmans, dans un pays démocratique, qu'on refuse à quelqu'un de se soigner. Même le chien, on le soigne, à fortiori un individu. C'est inacceptable, c'est inhumain. C'est inhumain. Le rapport médical est aujourd'hui sur les réseaux sociaux. La conclusion est très claire et nette. Le docteur a demandé qu'on l'évacue, sinon il va mourir. On l'a laissé mourir, dommage. C'est ça la République, c'est ça la démocratie, c'est ça la transition. À bas cette transition. Balmaw ni ne vidéo incomplet nga Habib Cham ani Momo de Canada u ya tike tugula tike tugo mbese ga to mauba fo ko ni jobe shana takiula ka sabiya ke u ya blade worom na ba fo abala transition kasoro shana takiu sorola bube ka bani yorola kuma na micro la ako kale dabali be ba jamana kono ni matara kasola ki banana sharia bi bulu ka furake kali wulu na banana abe furake kuma te adamade nima ko jamana kono sharia be jamana mun kono jamana mi demokrasi jamana mi islam jamana moko ka bana ka tita furake ko ka soro ko ni ye docteur ka seben ta ka laje ku ya yira ka fo ko ni bube mata furake ka bise gasa ko maso ka ta furake ko fasara ko ni ne demokrasi ye wa ko kuma ko ni ne jamana ye wa ko ni ne transition ye wa ko ni ne demokrasi ye ni ne république ye ni ne transition ye ko kuma ka bala transition shana ye aka kuma fota nga uyo kuma intige de u ma be jouer wala sa ma ka famia ni don sharia kumbe ni don justice kumbe non asoro shana tu ye fin fo ko fem ye sharia soso ne bolo justice ka indépendance ba bolo togomuna u kumbe so nga shana wele ni don ko ayeni fo ko sharia soso do mais ne shana ka kuma in bla mu minen kono ni don ale tse ka America fo ko sharia jamana kono ko ni bisa ka ke démocratie jamana kono ni bisa ka ke togomuna transition re fana kono ni ka ke non ni ko ni transition ga laɲini ale to transition fe shana ka kuma laɲini ni ne mu famiya ala wa Habib ka kuma wɛrɛ be mina o fɔ ako ko renouveau tigi ko maa be transition kɛlɛ ko be kuma renouveau de kan kunu ale de ko maa be ko be transition majamu ko lu be kuma page dɔ de kan ntino page tigi tɔgɔ fɔ mais bi ako maa minnu be transition kɛlɛ ko lu be kuma renouveau de kan ko est-ce que renouveau tigi yɛrɛ be CNT kɔnɔ o be ka fanga défend
ko mɔgɔ ka taa u ka plateau kan mun bɛ fanga buruja renouveau tigi ne t'a dɔn Shana yɛrɛ ne t'a dɔn kabi Ala ye danni ni Shana ma ɲɔgɔn ye n b'a ye télé la renouveau tigi n t'o dɔn yɛrɛ nka n bɛ fɛn dɔ kɔni fɔ kelen fɔlɔ ale yɛrɛ ye kuma bɛɛ ɲagami CNT mɔgɔw tɛ yen fanga dɛmɛ kama o nɔnɔ sɔrɔ u bɛ ka baara in kɛ a kɛcogo la olu bɛ de ka fanga contrôler ka fanga ka baara contrôler mun man ɲi k'o fɔ mun ka ɲi o ka kɛ jamana kɔnɔdenw kunna o de y'u ka baara ye normalement o ye fɔlɔ ye filanan na renouveau ma dayɛlɛ transition kama dɛ ayi ni cɛ ma kuma cɛ y'a ka devoir de kɛ ayi ni mun ye fɛn fɔ renouveau kan walima teleso wɛrɛ kan mun ye sariya sɔsɔ ye sariya de b'i wele la kɛ mais cɛ tɛ se k'a fɔ ko wayi ko parce que ni transition tɛ hakilina kelen k'i kana taa kuma ale ka télé kan dɛ ni cɛ y'o kɛ dɔrɔn o ye cɛ fana kɛlen dictateur de cɛ ye télé in dayɛlɛ démocratie de nana télé dayɛlɛ ka radiosow caya ka privéw caya ɔ cɛ bɛ k'o démocratie kelen de baara kɛ a bɛ k'o de bonya ɔ n'a y'o principe bonya ni fɛn yer'o kɔnɔ mun ye fili ye o tigilamɔgɔ de bɛ t'o ɲɛfɔ kɛ ɲɛnɛ cɛ kɔni tɛna se ka ban k'a fɔ k'i ni transition tɛ hakilina kelen walima e ni transition ye hakilina kelen k'i tɛ taa kuma ale ka téléso la ni cɛ y'o kɛ dɔrɔn o ye cɛ kɛlen dictateur de kunu e y'o kɛlɛ kɛ yan mais bi i b'o kelen kan yan n balimaw Shana ye mun fɔ nin bɛ ka Shana danbe ka taa kaso ma nin bɛ k'a jira k'a fɔ ko Shana ye mun fɔ ko fanga kɛlɛ de don ɔ kunu ale yɛrɛ ye mun fɔ justice ko la an ka jɛ an k'ale lamɛn kan k'a daminɛ a minɛ don fɔlɔ fo ka na i b'a ye k'a fɔ argument kelen tɛ yen anw dalen don parce que Mali kɔnɔ bɛɛ sirannen don bɛɛ bagabagalen don an bɛ justice kɔ an dalen don an ka justice la bɛɛ cɛn tɛ bɛɛ bɛ nin kuma fɔ parce que a ko a b'i kun kan mais en réalité n'i y'a kɔnɔ fara k'a da min b'a kɔnɔ jugu yɛrɛ b'a kɔnɔ maliyɛn tɛ yen o maliyɛn man da fɔ k'a dalen don a la justice la mais mun bɛ ka mɔgɔw siran ni kumana i bɛ minɛ bon juge yɛrɛ kan ka siran o ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka siran olu ɲɛ olu man ka sɔn mɔgɔw ka siran u ɲɛ mɔgɔw kan ka t'u dama kasi mɔgɔw kan ka da u kan olu de kan ka mɔgɔw jigi jigi sebe ye wari de ye e bɛ na bɛ tigɛ kan bɛɛ t'a bila mais ɲɛso olu de ma ka taa plainte olu de bɛ se ka ne ka tiɲɛ diya e ni ne yɛrɛ siran olu ɲɛ n'o farala ɲɔgɔn kan mon frère Domba bɛ pété ko anw tɛ fɔ o de la k'an ka jamana kɔnɔ malgré tout Arasa il est resté démocrate Arasa k'a fɔ k'a tɛ coup d'état kɛ o ma daminɛ mun na Arasa k'o fɔ Sanogo ye Arasa ma faamu dɛ maliyɛnw fɛ mais maa ma bɛ fantan ka kɛlɛ kɛ fantan kelenw de b'i kɛ a siga ka ɲɛ i bɛ jɛ n'o ye i b'a da wa les mêmes personnes y'u défend olu de bɛ tila ka bila i contre la ni sɔrɔsi minnu filɛ nin ye u to fɔlɔ la don min na Arasa bɛ wele ka taa la k'a bɛ ka sɔrɔsiw démoraliser o tɛ kelen ye c'est les mêmes qui sont olu Arasa tun bɛ olu de défendre sur le terrain ko min bɛ ka k'u la a man ka kɛ u ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka min kɛ a man ka kɛ Arasa de bɔra k'a kuma fɔ mais o don o kelen ka minɛ k'a la jɔ ko non ko c'est pas le moment a ka nin fɔ Arasa ko c'est pas le moment a ka sonyali kɛ minnu bɛ ka taa anw ka kɛlɛ kɛ nord la n'aw bɛ k'olu ka wari tigɛ ni ne y'o kuma fɔ mais minnu y'a tigɛ aw n'olu kɛlɛ aw bɛna ne de kɛlɛ et c'est les mêmes personnes aujourd'hui c'est les mêmes personnes aujourd'hui olu de filɛ pouvoir la mais Arasa bɛna k'olu de kelen ka da mun ma parce que k'a bɛ ka kuma dɔw fɔ k'o bɛ jamana kɔnɔdenw na ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛɛ de tout est tapé n'i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ tɛ association du malfaiteur i bɛ danfɛn bɛɛ sɔrɔ o la fo Arasa et mɔgɔ min interdira i bɛ ka tile k'a kana meeting kɛ a ye meeting kɛ so kɔnɔ kana bɔ la ka interdit a kana kuma kalo joli a ma kɛ sɛ kelen ka susu ne b'o o exemple d'i ma a ka susu don min na Arasa nana ne sɔrɔ faso kɔnɔna la a don n'i nana n'i donna o bɛna règlement ɲuman sɛbɛn i b'a ta i man ka fɛn fɛn kɛ n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ s'i ma i b'a ta a dira ne ma ne Arasa ma sigi ɲɔgɔn fɛ a kalan ne y'a kalan a ko can i hakili to min na. n balimaw aw bɔra ka Abibi yɛrɛ fana lamɛn dɛ komi ale ko Shana bɛ fanga contre la ale ye mun fɔ justice ma
ne ma dara ni Shana ye nin fɔ. Shana ye mun fɔ an'ale ye mun fɔ n balimaw ni maa tun man ka kɛnɛmana y'a ɲɛna diɲɛ kɔnɔ tugun justice kama e tun kan ka k'o mɔgɔ dɔ ye. Wallahi ne dabali de bɛ ban maa la maa mun bɛ miiri nin miiri cogo la, maa mun ka yeta ye nin ye, maa mun b'a fɔ tan kunun ka tila k'a fɔ tan bi. Ne ma nin dɔn, ne nin ma jɛ, ne bɛ Ala tanu ne nin ka jɛbaliya kan. Ni ne nin tun jɛra k'an ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sigi k'an bolo don minɛn kelen kɔnɔ ka dumuni kɛ, kuma sulu tun bɛ sɔn ka ne faga. E de y'a fɔ tan kunun, e de b'a fɔ tan bi, a maloya t'a la, a siranya t'a la, k'i miiri k'a fɔ maaw bɛ n lajɛ ni nin lajɛna ye, a ma miiri o la. Mais n'an bɛ taa an bɛ se Ala ka tiɲɛ dɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. N balimaw, Shana Takiou Madu a bɛ principe démocratie défend, a bɛ liberté d'expression défend. Ne ma fili, journaliste dɔ tun minɛna. Shana bɔra a ye kuma mun fɔ o yɔrɔ la, an ka jɛ an k'o lamɛn. Nous nous battons pour la liberté d'expression. Nous nous battons pour la pluralité d'opinion. Comme dans ce pays, on veut tuer la presse. On veut museler la presse. Après, avec le cas de Attaher Halidou, soutien à lui. Soutien à Attaher Halidou, Maïga. La HAC a fait un communiqué de mise en demeure. Pour museler la presse et pour l'anéantissement de jeunes talents. Voilà un de brillants journalistes, un de jeunes talents qu'on veut anéantir. Parce que simplement, il dit la vérité. Il trouve le mot juste pour le dire. Donc, j'ai fait cette digression pour lui apporter notre soutien, le soutien du grand jury. Mon soutien et le soutien du groupement patron de la presse que je prie. Balmo, ni e Shana de. Ni e Shana kuma tɔgɔ ye nin tɔgɔya in na. A bɛ k'i ɲɛna ko a bɛ kɛlɛ de la. Hali ni mɔgɔ bɛ a ka plateau la, a bɛ kuma tancogo de la. Ni ye Shana yɛrɛ kuma cogo de. Ni journaliste in tun ye degun dɔɔni sɔrɔ n'o ye Attaher Halidou. Shana bɔra a ye ka hakilina di ka a défend, ka liberté d'expression défend, ka démocratie défend. Ka sɔrɔ Shana bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ani nin bɛ baara kɛ yɔrɔ min na kelen tɛ. Ni ma fili, ale bɛ Joliba TV de la, Shana bɛ kɛ Renouveau de la. Mais parce que journaliste do, Shana ye journaliste ye, Shana bɔra a y'a ka hakilina di a dɛmɛni la. Ne bɛ mun fɔ, an ka bɔ ɲɔgɔn coron kɔnɔ, an ka bɔ galon kɔnɔ, an ka bɔ janfa kɔnɔ. An k'a ɲini tuma bɛɛ bɛn ni keleya ni basigi de ka na. Mais ka ɲɔgɔn se kungo ma, kabako do dɛ, kabako do. Mais n'an bɛ taa an bɛ se, Ala ka jamana in sumaya, Ala ka bɛn keleya basigi, Ala ka Allah,